Musotele jabarani kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan min an b'a daminɛ karo k'a fɔ bana min bɛ ka diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kamana gan nin waati na Mali kɔnɔna na o kunkanko kibaruya ye ka kɛɲɛ ni bi alamisa don mɛ kalo tile 7 ye min ye ayiwa coronavirus ko kunkanko kibaruya ye Mali kɔnɔ a ye maa kura min sɔrɔ sa o ye maa 19 ye a y'o de sɔrɔ ka kɛɲɛ ni bi don ye kɔnɔna sa maa min furakɛla a ko kɔnɔna na o ye maa 271 olu de kɛnɛyara a bolo ayiwa min ye a ye maa minnu sɔrɔ n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛ n'i jɔ maa 650 la ka kɛɲɛ ni bi alamisa ye min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ntanyani ye sa a kɛra sababu ye ka maa 32 ko ntanya n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ tile 3 ɲɔgɔn bɔ ayiwa maa kura tɛ ka ntanya bana in bolo min ye maa minnu bɛ furakɛli bolo kan nin waati in na bana in kɔnɔna na sa o ye maa 379 ye halisa an ka sariya sunba ka jaabiw kungo kibaruya la ayiwa wasadenw ka kalafili la jaabi laban minnu bɔra ko maaw ma sɔn halisa n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sariya sunba maaw ye jaabi laban minnu di kalafili tako filanan na n'o ye wasaden kalafili ye i b'a ye k'a fɔ ko sigida caman bɛ ayiwa Mali kɔnɔna na a ka ja Bamako sigida 3 ɲɔgɔn bɛ yen ka taa se Sikaso ma Kati bɛ o la Kayi bɛ o la olu kɔni maaw bɛ olu la minnu i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ k'u ka nisɔngoya yira halisa ka yira k'a fɔ maa 9 minnu bɛ sariya sunba kɔnɔna na n'o ye maa hakilima 9 ninnu ye ko baara kɔni ko a kɛcogo a ma kɛ a ɲɛ kan n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko kabiri démocratie nana an ka jamana in kɔnɔ n'o ye ayiwa bɛɛ fanga ye ko min ye wasaden kalafili ye i ka dɔn k'a fɔ jama ma deli ka ban a ma nin cogo in na i n'a fɔ sariya sunba ye jaabi min di i ka dɔn k'a fɔ a ma deli ka kɛ nin cogo la jama ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko u ma sɔn o kɔnɔna na min ye présidentsigi min tɛmɛna san 2018 ayiwa min ye fanga sinamatɔn olu tun y'a yira k'a fɔ jaabi dicogo tɛ olu hakilila ye u ye jaabi dicogo min fɔ ko ka jaabiw bɔ o bɔcogow la a mana kɛ kalafili fasɔn ye n'o ye a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko ka jaabiw bɔ bureau de vote par bureau de vote o tɛ dɔwɛrɛ ayiwa woto kɛso kelen o woto kɛso kelen ka o jaabi bɔ k'o yira a damana ayiwa jɛkulu min fana sigilen bɛ n'o ye coalition pour l'observation citoyenne et élection au Mali ye olu fana y'a yira k'a fɔ nin ko kɔni ye olu hakilila ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni jaabi kɔni bɔra ayiwa woto kɛso kelen o woto kɛso kelen ko jaabi bɔ a damana i b'a ye k'a fɔ ko mankan ko o bɛ nɔgɔya wulikajɔba nin ko o tɛna ye a ko la ka kɛɲɛ ni ayiwa wasadenw ka bulonba doni ye jamanakuntigi kɛlen bɛ ka wele bila u ma k'u ka se bulonba kɔnɔ ntɛnɛn nata mɛ kalo tile 11 jamanakuntigi ye welekan min lase n'o ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ye wasaden kura ninnu ma k'a yira k'a fɔ ntɛnɛn don mɛ kalo tile 11 u ka se bulonba kɔnɔna na ayiwa kun dama dama bɛ a la a kun fɔlɔ ye min ye o de ye k'a fɔ wasaden minnu k'a dɔn k'a fɔ n'olu sugandira san 2020 in na kalafili tɛmɛnen na u ka taa ɲɛmaa ɲini u yɛrɛ la kun filanan o ye i k'a dɔn k'a fɔ wasadenw yɛrɛ u ka taa ayiwa yɛrɛ kɛ ka yɛrɛ kofɔli fana kɛ ani fɛn minnu fana i k'a dɔn k'a fɔ bureau minnu bɛ ni o bɛ wasadenw sɔgɔla ani commission minnu bɛ sigi n'o ye baara taabolow ye ka taa olu bɛɛ lajɛlen sigi k'o tilen min ye ayiwa jamanakuntigi ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ min ye wasadenw ka taa ɲɛmaa ɲini u yɛrɛ la o kɔnɔna na sa maa dama dama olu tɔgɔ fɔlen bɛ ayiwa ɲɛmaa ko in na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o maa fɔlɔ o ye Abdramane Niang ye min ye jamanakuntigi maaw ka fɔla ko ale ka hakilila kun ye o ye kabiri san 2013 n'o ye san 2013 ye k'a fɔ ko Abdramane Niang ale ka kɛ bulonba ɲɛmaa ye ko nka ko wasadenw u ye u ɲɛ ci o kan k'u tulo ci o kan n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan san fɛnɛ kɔnɔna na san 2020 na Abdramane Niang ale tɔgɔ b'a la ka na se Mahamadu Jarasuba ma Babɛr Gano b'a la Sidiki Nfa Konate ale tɔgɔ b'a la Karimu Keita ka na se Musa Kalidi Musa Timbini Asarik Ag Amberkawan ninnu ye maaw ye maa minnu i ka dɔn k'a fɔ n'olu tɔgɔ bɛ bulonba ɲɛmaaya ko kɔnɔna na ko maaw fana kana ɲinɛ maa kɔ maa min ɲɛmaaya kɛ ayiwa tako fɔlɔ la n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga tako fɔlɔ ye n'o ye ayiwa Isiyaka Sidibe ko ale fana bɛ se ka na a ko la nin kɔni ye ayiwa maaw ye maa minnu tɔgɔ bɛ bulonba tako 6nan démocratie na ani sisan cɛ
min ye i ka dɔn k'a fɔ nin kɔni a ko kunkan kibaruya députéw fana k'u mana don n'o ye wasadenw ye ayiwa ko gouvernement k'a kɔrɔtɔlen don u kɔrɔ munna ka dabila ayiwa fɛn dama dama o dan bɛ tabali kan k'u kɔnɔ n'o ye association internationale de développement olu ni gouvernement ye kuma falen falen dɔw kɛ o ko dalen bɛ tabali kan k'u kɔnɔ ani fɛn min ɲɛka ɲini joona bana kisa in na n'o ye coronavirus ko u ka taa o ko fana jateminɛ o ko fana dalen bɛ tabali kan ka u makɔnɔ min ye ayiwa jɛkulu minnu sigilen bɛ kunnafoni tɔgɔ la diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu ka donba n'o kun ye mɛ kalo tile 3 ye jateminɛ dɔw kɛra o ko la communauté internationale n'o ye ka dɔn k'a fɔ communauté internationale de la presse ale ye ka dɔn k'a fɔ mɛ kalo tile 3 tɛmɛnen wagati min na n'u i ka dɔn k'a fɔ u ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ boloda o kɔnɔna na sa u ye fɛn dɔw jateminɛ k'a yira k'a fɔ min ye Reporters sans frontières ye olu fana ye jateminɛ dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ min ye ayiwa Mali jamana ye ale nani jɔ ayiwa jɔyɔrɔ 180 na jamana 180 o ni ɲɔgɔn cɛ jamana 180 n'o de bɛ ayiwa jɛkulu in kɔnɔna na ka dɔn k'a fɔ Mali ale nana kɛ 180 ye ayiwa o kɔnɔna o b'a yira k'a fɔ Mali a taara ɲɛfɛ ni kilasi 4 jate n'i y'a jateminɛ lajɛ k'a fɔ an bɛ san 2020 na san 2019 na ko Mali kun ye ayiwa 112 ye ayiwa min ye ka dɔn k'a fɔ san 2013 la Mali kun ye 99 ye jamana 180 na halisa ayiwa n'i ye jateminɛ lajɛ k'a fɔ Mali kun ye mɔgɔ 122 ye san 2014 118 kun don san 2015 122 kun don san 2016 116 kun don san 2017 kana se san 2019 ma komi jateminɛ y'a yira cogo min na 112 kun don ko ɲina u nana gɛrɛ dɔɔni kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali ayiwa kunnafoni di taabolo yɛrɛ ani Mali kunnafoni so siraw Mali kunnafoni tɔnbaw ka dɔn k'a fɔ démocratie tɛ ka ayiwa u ka hakɛ d'u ma a ɲɛ ma min ye kɔtɔrɔmabɔ ye o de bɛ ka na a ko kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na min bɛ o yira limana na o de ye k'a fɔ 2002 n'o ye san 2002 ko Mali kun ye jamana 43nan de ye 180 kɔnɔna na diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ayiwa farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali kun ye jamana 4nan ye n'i nana san 2005 la Mali nana kɛ jamana 38nan ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na ye k'a fɔ san 2020 Mali nana kɛ jamana 180nan ye o de b'a yira k'a fɔ Mali i ka dɔn k'a fɔ a ɲɛmaw jamana ɲɛmaw i ka dɔn k'a fɔ u tɛ ka démocratie a lakile ni a lakilenna ye ka kɛɲɛ ni ayiwa kunnafoni di taasiraw ye fo n'i ye hala jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ min ye Birama Ture ale ka tununi k'o bɛ kɛ sababu ye ayiwa ka nɔ gɛlɛnba bila Mali démocratie la ayiwa fɛn min kɔni ɲininen don faamaw fɛ o de ye k'a yira k'a fɔ kunnafoni dilaw u ka hakɛ ka d'u ma kunnafoni dilaw i ka dɔn k'a fɔ u ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni barika bɛ a la u kɔni ɲina i ka dɔn k'a fɔ tako in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ la presse sans complaisance i ka dɔn k'a fɔ o de ye k'a fɔ kunnafoni dilaw a ka kɛ kunnafoni dila kana siran a kana yilayila n'a nana kalanko bunakun kan i ka dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔna na ko kalanko a bɛ ka tiɲɛ ko yalima ko jɔn de nɔ don ka kɛ ni diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen nin waati in na lakɔlisow kɔni datugulen bɛ o kɔni o tɛ Mali kelen kɔnɔna ye ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali ni o tɛ Mali kalanko ko a tiɲɛnen don n'i ye a kɔtɔrɔmabɔ kɛ ka salon la i b'a ye k'a fɔ jamana tɔw kɔni ye kalan kɛ nka Mali kalanko k'a kɛla sɛkili sabasiri ye sabula i ka dɔn k'a fɔ min ye mɛtɛrilakaw ye olu kuma bɛɛ n'olu ma murutili boloda ayiwa i ka dɔn k'a fɔ lakɔlidenw fana olu bɛ murutili boloda min ye ɲɛmaaw ye sa olu kɔni b'u sigi k'u ta kɛ filɛli ye a fɔra k'an ka sɔrɔ olu minnu bolo olu bɛ kɛ ka dɔn k'a fɔ k'u sigi ka filɛli kɛ k'o bɛ tiɲɛ u ɲɛna ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ san 2000 la ka na se fɔ ayiwa san 2020 ma ko Mali kalanko k'a bɛ ka segin kɔ don o don ɲagamili ti ɲagamili ayiwa i ka dɔn k'a fɔ o de bɛ ka Mali kalanko ka ta ka a sɛgɛrɛ diɲɛ don o don min ye Mali kalanko ye min ye k'a politiser politikimɔgɔw olu k'u sen don a la ka na ni ko wɛrɛw ye i ka dɔn k'a fɔ ka lakɔlidenw sen don o la o de bɛ ka kɛ diɲɛ don o don min ye ayiwa syndicats fana n'o ye lafasali tɔnw ye olu fana bɛ k'u sen don kalanko la ka a ko latiɲɛ kuma ɲininkali min bɛ kɛ ko yalima Mali sininama ko a bɛna kɛ cogo di fɛn min a bɛ fɔ fɛn min ma ko an ka système k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don Mali yɛrɛ ka kalan cogoya k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i bɛ denmisɛnninw de ye kɛnɛma kɛlen bɛ ka denmisɛnninw kɛ bajanbila ye ayiwa kalan yɛrɛ kɛlen kɔ papier min bɛ ta k'a di n'a bɛ fɔ o ma ko diplôme ka dɔn k'a fɔ o sɛbɛn fana o fanga de bɛ ka ban don o don ka taa fɛ ko banajugu in kɛlɛli kunkanko kibaruya la min ye an ka gouvernement ye sa kɛrɛnkɛrɛnnena jamanakuntigi ko ale ye kuma dɔ fɔ
ka ayiwa masigi kelen di maliyɛn kelen kelen bɛɛ ma n'o ye nunan tagalan ye ka kɛɲɛ ni nin waati ye ayiwa jamanakuntigi k'a ye layidu min ta ko maliyɛn kelen ko masigi kelen n'o ye nunan tagalan ye ko k'o don ko fura min bɛ ale bolo coronavirus ko la ka ɲɛsin jamanadenw ma ko o kɔni o de ye kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye kunu sigida 6 min bɛ Bamako kɔnɔna na ko u nana olu ka diko filanan kɛ o ma ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ka layidu ye maliyɛn kelen masigi kelen nunan tagalan kelen ayiwa k'u ye sigida 6 ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kɛrɛnkɛrɛnya a dugutigilakaw ka taa se ayiwa bolifɛnko syndicat maaw ma n'olu ye kɔkɔrɔdonbaw ye minnu bɛ bolifɛnko kunkan kibaruya n'o ye syndicat de transport ye ka taa se hali diinɛ tigilamaw ma n'olu ye religieux ye mana k'a yira k'a fɔ layidu min kɔni taara ko a bɛ ka bɔ a sira ma dɔɔni dɔɔni min ye masigi banta ye n'o ye nunan tagalan ye ko u ye o ba 50 de di ayiwa min ye komini 6 bɛɛ lajɛlen a ɲɛmaw ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ u ye ba 10 fana di ayiwa syndicat des transporteurs privés maaw ma n'o ye ayiwa lakanakulu min sigilen bɛ ayiwa bolifɛnko maaw tɔgɔ la ayiwa o y'a sɔrɔ u ye k'a dɔn k'a fɔ ba 35 di tako fɔlɔ la o kumana sa ni tako filanan na u nana ba 50 di ayiwa ko kɔni a sera maa min fɛ Jabala la n'o ye Bamusa Ture n'o ye dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ ale ko ninnu bisimila ka kɛɲɛ ni Isaka Jara ale ka seereya ye n'o ye ayiwa Bamako dugulenw ka cilasela ani u ka ko ɲɛnabɔla ye ko Burkina Faso kɔnɔna na ayiwa finitigilaka minnu taara i ka dɔn k'a fɔ ayiwa maliyɛn minnu bɛ yen n'u wulila ka taa dogoyɔrɔ ɲini u yɛrɛ la taa ba de bɛ dasili da olu kan ko gouvernement ko k'a ɲɛɲini a ko la n'o ye Burkina gouvernement ye Burkina gouvernement u ye cikan lase ka kɛɲɛ ni ayiwa Remis Fulgence Danjinu ale ka kumakan ye n'ale ye Burkina ayiwa ministre min ɲɛsinnen bɛ kunnafoni kow ma ni gouvernement yɛrɛ ka ciden a y'a yira k'a fɔ min ye Burkina finitigilaka minnu bɛ yen ni ayiwa bamanci wale dɔw kun taara baga olu ma ka sigida la ka tiɲɛni don o kun kɛra finitigilaka ninnu kɔnɔ k'a fɔ ayiwa min ye maliyɛn minnu bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka na dogoyɔrɔ ɲini u yɛrɛ la sigiyɔrɔ min n'a bɛ wele ko Mɛntaw mana sa finitigilaka ninnu kɔni u m'a ɲɛɲini u nana ka na ba de bɛ bɔgɔli da ayiwa maliyɛn dogolen ninnu kan u sigiyɔrɔw la o kɔnɔna sa min ye ayiwa maa damadamaw ye olu banana ni kelen yɛrɛ bɔra a ko la min kɔni Burkina ayiwa ale gouvernement ko nin ko tɛ bila tan ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini sabula maa min nalen bɛ dogoyɔrɔ ɲini a yɛrɛ la n'a fɔra ko ayiwa bin ka taa kɛ o kan ka da sigali ni siganamaw ka waleyaw kan ayiwa a ko ka ɲɛɲini a ko la Faransi jamana ale ni farafinna bɛ jɛ ka lajɛ minnu kɛ ko ɲinanta in bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ Faransi jamana ale ni farafinna jamana olu kɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lajɛ min bɛ k'i sanga ani waati bɛɛ lajɛlen n'o ye sommet France Afrique ye ɲinanta in kan ka kɛ ayiwa san nin kɔnɔna na n'o ye 2020 ye kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa jamanakuntigi ayiwa Faransi tɔgɔ la n'o ye Emmanuel Macron ale yɛrɛ kun kan ka sennabila yaala kɛ farafinna wurudugu yan fan fɛ n'o ye Afrique du Sud ye taa se Angola ma o sennabila ninnu bɛ ala ni bana ko min bɛ senna nin waati na n'o ye Covid-19 ye ayiwa o sennabila kɔni ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'olu bɔra a dɔgɔkɔrɔ min fana ye farafinna yɛrɛ ni Faransi kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɔgɔn ye kan ka kɛ Bordeaux ayiwa ko k'o bɛɛ lajɛlen bɔ a dɔgɔkɔrɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye min kɔni ni a bilalen bɛ ayiwa juin kalo tile 4 ka bɔ o la ka taa se juin kalo tile 6 ma Bordeaux kɔnɔna na ayiwa o y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni hali n'a ma taa san 2021 yɔrɔw la mana ko hali n'a sera ka kɛ san 2020 in laban in na ko o bɛ sɔn ka fisaya a ko la gɛlɛ jamana kan olu ka minisiri ɲɛma ayiwa n'o ye Boris Johnson ye ale kumana coronavirus kunkanko kibaruya ka dɛmɛ donɲaya kɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye ayiwa anglɛw ka minisiri ɲɛma ye sa n'o ye Boris Johnson ye ale kumana a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'u fanga kɛ kelen ye walasa bana ko min bɛ senna nin waati na n'o ye coronavirus ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na a ye kuma in fɔ waleya min fɛ sa o de kɛra conférence dɔ fɛ min n'a welela ko conférence internationale ayiwa min ye ayiwa pour les promesses de dons bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan o kumana k'i ka layidu ta i bɛ se ka min kɛ ayiwa coronavirus in kɛlɛliko kunkanko kibaruya a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni min i ka dɔn k'a fɔ olu ka jamana u cɛ sirilen bɛ sabula nin n'a ɲɔgɔnna ko fɛn fɛn mana na olu de ye jamana ye jamana min n'u ka wari bɔta bɛ caya ayiwa ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan olu kɔni t'a fɛ ka o jɔyɔrɔ in ka o bila halisa Boris Johnson a y'a yira k'a fɔ u cɛ sirilen bɛ o ko la olu kɔni ye waganden min ta i ka dɔn k'a fɔ a ko kama
ka ɲɛsin diɲɛma kana faraw kan walasa ka dɛmɛ dɔnɲaya kɛ coronavirus damatɛ o banakisɛ o ka faga solution ka ɲini o la o dɔrɔn tɛ ayiwa min ye diɲɛ selege naani yɛrɛ fana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ bosongo ta fanfɛla la u ye ayiwa livre wari $744 o jate bɔ o kan ka don a ko dafɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya min kan ka ta ka bɔ a la ka ɲɛsin coronavirus ko dɔrɔn ma o ye ayiwa livre wari $388 kɔnɔna sa o b'a yira k'a fɔ olu ka ɲininikɛlaw kɔni u bɛ ɲinini na su ani tile ani ayiwa juin kalo tile 4 cɛ fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min bɛ se ka yira diɲɛma la k'a fɔ nin kɔni nin bɛ dɔ kɛ coronavirus ko la kosɛbɛ. Ayiwa muso tele jabarani kanubagaw nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ muso tele sanfɛ.